Juma utkalo klimuwa an fla samba fla animuwa an duru demes TV channel muso ni chewni nyantuma ayo bismillah demes TV sanfɛ foli anta no ban kan bagana na me bago bele jeli maliko no ani maliko kan hako don kibaru ne o wakati sele sananga dase an abi kuna foni ba mani ka uluda okluka ame wakilina jigi ka wese ganda meni kuna foni an kanina chadli ani ka okilina udi akilina jiona maliko fe bi kuna foni ba mani mamalo ka uluda okluka do betalike Ame wakati na ina fako bi na region ni be aka Mali osi en fanfila yɛrɛ kon fɛ o yɔrɔ seba ma yɛrɛ kon be ka ya ka fɔ ko jigo gɛlɛya yɛrɛ kon be olu ka region kɔnɔna ko jigo gɛlɛya yɛrɛ kon be ka kɛ sababu ni olu be ji dɔ yɛrɛ kon mi ji miti ji sanuyale ho wali fɛnɛ be ka kɛ sababu ni kana ni bana misɛnnin caman ye olu ka region yɛrɛ kon kɔnɔna o ko lɔ be wele madakɛ ni ka ɲɛsin Mali autorité yɛrɛ kon ma k'a laɲini u fɛ u ka dɛmɛ don na region ma yɛrɛ kɔni walasa min ye ji sanuma ye o ka se ka sɔrɔ ni region kofɔli in kɔnɔna na Utkalu kleta anduru tɛmɛnen sanba fila ani mugan anduru zone ale ni binkanikɛla dɔ yɛrɛ kɔni be Kucala region kɔnɔna min ye Kucala commissariat de police ma o sera ka u bolo da ni ma kofɔlen kan ni don yɛrɛ kɔnɔna u y'u bolo da cɛ kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan ko ali si be san 38 yɛrɛ kɔni de la wa maa dɔ min kɔni bisigalen don k'a fɔ k'a sen donna suɲɛni caman ale ni binkani caman na ni ka ɲɛsin musow yɛrɛ kɔni ma Kucala mara kɔnɔna na Araba tɛmɛnen utkalo kile mugan sanba fila ani mugan anduru o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na conseil des ministres ni senfɛ an ka Mali kɛnɛko ministre ni o ye colonel Asan Bajalo Ture yɛrɛ kɔni ale be ladilikan laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min ye palidengi bana yɛrɛ kɔni ko o kaw cayara kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na Araba tɛmɛnen utkalo kile mugan sanba fila ani mugan anduru sɔgɔmara fɛ joona nɛgɛ kaɲɛ 6 ka sanga ni miniti mugan ani fila yɛrɛ kɔni ko kaari dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ Burkina Faso ka route nationale sabanan yɛrɛ kɔni kan ko ale kɔni binna kɔnna kanbe yɛrɛ kɔni kɔrɔla la wali min kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔnɛ ani na ale ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni jogi Burkina Faso jamana kɔnɔna na Kasangani an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi manifestation minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na n'o manifestation yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni fɔɲɔgɔnkoba ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna Kasangani o ye Alassane Dramane Ouattara ka parti maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka kuma araba tɛmɛnen utkalo kile mugan sanba fila ani mugan ani duuru Alassane Dramane Ouattara ka parti politique porte-parole ni o ye Kobena Kwasi Adjumani yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko opposition minnu yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko bɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka fɔɲɔgɔnkɔ to jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa u ka o ko in yɛrɛ kɔni ye dabɔ kama ye ko nka olu kɔni fɛnɛ bɛ hakilisigi kuma fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw ye ko min ye Côte d'Ivoire kalata ye k'a bɛ kɛ octobre kalo tile 25 nata in yɛrɛ kɔnɔna ko wa kalata in ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ basigi kɔnɔna na Côte d'Ivoire fantan a naani bɛɛ lajɛlen na Min ye États-Unis halisa ale bi sɔn sanction taw yɛrɛ kɔni na Cour pénale internationale maaw yɛrɛ kɔni ma ka da kan ko CPI maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka wale dɔw ta ni ka ɲɛsin Israël ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ma o ko yɛrɛ de kɔni sababuya la États-Unis sanga ani wagati ale bɛ sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin CPI baarakɛlaw ma don tɛmɛnenw na États-Unis ka ma olu ye sanction ta ni ka ɲɛsin CPI juge dɔw yɛrɛ kɔni ma ni o juge ni yɛrɛ kɔni na France ale ka jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ kɔni bɛ o la o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka hakilinaw yɛrɛ kɔni falen ka da ka France ka maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ne ka kuma ka ɲɛsin États-Unis ka o sanction ninnu ma ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna mun walawala aw ye video kibaru kɔnɔna na Kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Nara region yɛrɛ kɔni jiko gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ fo ji yɛrɛ kɔni ale bɛ ka kɛ fɛn ye hali faamaw yɛrɛ kɔni tɛ min sɔrɔ ni region kofɔli in kɔnɔna na Nara sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka yɔrɔ jiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ma daminɛ bi ko bɛ sen na a bɛ san caman bonya ko yɛrɛ kɔni bɔ ko wa wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bana misɛnnin caman yɛrɛ kɔni se Nara sigibaa maaw ma ko wa o bana nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ kuma caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin denmisɛnninw de ma Nara sigibaa maa dɔ yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ ko Sokɔnna Jara ale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye ji sanuma yɛrɛ kɔni o caman tɛ olu bolo Nara region kɔnɔna na Sokɔnna Jara ka kɔrɔfɔ la ko ni ji sanuman du yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo olu wajibiyalen don ni ka ji dɔw min ani ka baara kɛ ni ji dɔw yɛrɛ kɔni ji minnu tɛ qualité ɲumanbaw ye ka da ka ji sanumanw tɛ u sɛgɛsɛgɛlen tɛ ko kuma dɔw la yɛrɛ kɔni o ji ninnu kɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ u la nka o n'a taw ta olu kɔni wajibiyalen don ni ka baara ale ni minijiw yɛrɛ kɔni kɛ n'o jiw ye Nara sigibaa man yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko don dɔ la yɛrɛ kɔni ale ye crise kɛ tile 3 yɛrɛ
yɛrɛ de kɔnɔna na ka d'a kan ale kun ye ji dɔ yɛrɛ kɔni min ji kun tɛ qualité ɲuman ye hali fitinin k'ale ka o crise tile 3 yɛrɛ kɔnɔna na ale kunkolo bɛɛ kun tiɲɛna k'o sababu bɔ ji min yɛrɛ kɔnɔna Nara région kɔnɔna na pompiste dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ale fɛnɛ bɛ kuma ni ko ɲɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko siɲɛ fɔlɔ min yɛrɛ kɔnɔna ale ye ji kɔgɔma min Nara région yɛrɛ kɔnɔna na k'a ye kɔnɔboli yɛrɛ kɔni bila ale la ko wa ale ye min yɛrɛ kɔni kɛ o bana bolo a bɛ dɔgɔkun kelen bonya ko yɛrɛ kɔni bɔ fo o dɔgɔkun kelen yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ale sɔrɔla ka lafiya kɔnɔboli yɛrɛ kɔni bolo pompiste yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ji kɔgɔma in bɛ pali a n'a kunkolo dimi yɛrɛ de kɔni bila ale la Nara sigiba maa dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ji kɔgɔma in yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati a bɛ to ka mɔgɔ fali couleur yɛrɛ kɔni falen IFM min bɛ Nara région yɛrɛ kɔnɔna na o baarakɛla dɔ ka kɔrɔfɔ la ko wagati min ale bɛ taa Nara région kɔnɔna na o y'a sɔrɔ ale kɔni jɛlen kun don ko nka kalo damadɔni o kɔfɛ yɛrɛ kɔni ale nana jateminɛ k'a fɔ ko ale finna kosɛbɛ k'o sababu yɛrɛ kɔni bɔ ji kɔgɔma in na wa IFM baarakɛla in yɛrɛ kɔni kelen ma nin fɔ IFM baarakɛla caman fɛnɛ bɛ Nara région kɔnɔna na minnu ye o ka kuma in yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don o y'a yira k'a fɔ ko ji kɔgɔma in yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔ fi ko wa sanga ani wagati a bɛ bana misɛnnin yɛrɛ de kɔni bila olu la Cheikh Umar Kulibali n'ale école karamɔgɔ ye Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ka kɔrɔfɔ la ko ji ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ de kɔni ko nka ni ji sanuma yɛrɛ kɔni dɛsɛra k'olu wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ni ka ji dɔw yɛrɛ kɔni min u bɛ ka bisigiya ji minnu yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ji kɔfɔlen ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ji qualité ɲumanw ye u sanuyalen tɛ ko Nara région kɔnɔna na hali baganw ji in yɛrɛ kɔni tɛ olu si to yen nɔ ka d'a kan ko kuma dɔw yɛrɛ kɔni na a bɛ se ka kɔnɔboli ale ni kɔnɔnabanaw yɛrɛ kɔni bila bagan ninnu na ko kuma dɔw yɛrɛ kɔni na o dɔw bɛ kɛ sababu ye ni ka o bagan ninnu yɛrɛ kɔni faga bagan marala dɔ ka kɔrɔfɔ la Nara région kɔnɔna na ko n'olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ko ji sanuman bɛ ka dɛsɛ yen nɔ k'olu bɛ boli ka bɔ o yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na n'u ka baganw ye walasa ka se ka taa yɔrɔ ɲini yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ji sanumanw bɛ sɔrɔ cogo min u ka bagan ninnu ka se ka o ji ninnu min o bagan marala kelen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko bagan marala dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Nara région kɔnɔna na ni ji sanuman yɛrɛ kɔni bɛ wagati min na olu bɛ a caman yɛrɛ kɔni bila u bolokɔrɔ ni ka a mara yɛrɛ kɔni walasa ni ji sanuman yɛrɛ kɔni dɛsɛra u kana na déplacer n'u ka baganw ye ka taa ji sanuman ɲinini na ko olu minnu yɛrɛ kɔni dun bɛ o Nara région kɔnɔna na ko o se tɛ bɛɛ yɛrɛ kɔni donc a ka kan kuma dɔw yɛrɛ kɔni na olu wajibiyalen de don ni ka u ka baganw ta ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛw la walasa u ka se ka ji sanumanw min yen nɔ k'ale ka bagan tilancɛ bɛɛ yɛrɛ kɔni sara k'o sababu bɔ ji kɔgɔma in yɛrɛ de kɔni na nka hali ale kun t'a dɔn k'a fɔ ko bagan ninnu ka saya yɛrɛ kɔni kun da kun bɛ ka bɔ ji in de la min ye Nara région yɛrɛ kɔni ji sanuman sɔrɔli gɛlɛyali yɛrɛ kɔni o ma daminɛ bi k'a bɛ san caman bɔyanko yɛrɛ de kɔni bɔ ko wa kabini o wagatiw yɛrɛ kɔni na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen foyi ma se ka sɔrɔ walasa Nara région maaw ka se ka ji sanumanw sɔrɔ sanga ani wagati wa sanga ani wagati Nara population maaw olu bɛ manifester k'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko ji sanuman o tɛ sɔrɔ olu ka yɔrɔ la nka hakililajigi yɛrɛ kɔni na min ye an ka furancɛ fanga autorité maaw ye olu ye fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka dɔɔni yɛrɛ kɔni bɔ Nara sigiba maaw yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya ninnu na san 2022 mai kalo wagati yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale ka œuvre sociale ko yɛrɛ kɔni wolokomu kɔnɔna na la CESCOM min yɛrɛ kɔni bɛ Gombo mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Nara région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔni taara pompe di o CESCOM ɲɛmaa ninnu yɛrɛ kɔni ma walasa population yɛrɛ kɔni ka se ka taa ji sanumanw sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen in na nka min ye Nara sigiba ma olu y'a yira k'a fɔ ko an ka furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye o wale min kɛ k'o diyara olu ye kosɛbɛ ko nka halisa baara in yɛrɛ kɔni tɔ kan ka kɛ ka d'a kan min ye ji sanuman ye o tɛ se ka lasɔrɔ Nara fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na bɛɛ yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ CESCOM kofɔlen in na a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ Kucala commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ ka cɛ dɔ yɛrɛ kɔni ɲini Kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko août kalo tile 15 tɛmɛnen de san 2025 Kucala polisi olu kɔni sera ka u bolo da ni maa kofɔlen kan ni ale si bɛ san 38 de la ni cɛ kofɔlen minɛna Kucala commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni fɛ a bisigalen don k'a fɔ ko ale sen donna suɲɛni caman yɛrɛ kɔni na minnu kɛra ni maramafɛnw ye ko wa a ye binkani wale caman kɛ ni ka ɲɛsin musow yɛrɛ kɔni ma Kucala mara kɔnɔna na sur sécuritaire caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni maa kofɔlen ni ale si bɛ san 38 yɛrɛ kɔni na ko a bisigalen don k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na binkani wale caman yɛrɛ kɔni kɛra Kucala mara kɔnɔna na k'a bisigalen don k'a fɔ ko ale de o baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn Kucala commissariat maaw yɛrɛ kɔni kelen k'u bolo da cɛ kofɔlen kan u taara a ka so kɔnɔna yɛrɛ kɔni woloma yɔrɔ min na u taara bɔ fɛn caman kan ye ni o dɔw ye téléphone 7 vaccin tafe caman ale ni yiridon kelen ko Kucala commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni talen
cɛ kofɔlen ka sɔgɔnɔ wuluma u taara bɔ ni fɛnba ninnu de kan yen nɔ ni cɛ kofɔlen min yɛrɛ kɔni kun bɛ Kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maaw yɛrɛ kɔni mana na ale décrit b'a yira k'a fɔ ko maa yɛrɛ kɔni kun don min kun bɛ bin musow de kan ko wa fɛɛrɛ caman kun bɛ a kɔnɔna na o binkani wale ninnu kɔnɔna na ko wa sanga ani wagati a kun ka teli k'a ka baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ sufɛla de fɛ k'a b'a ɲɛda biri fini yɛrɛ kɔni na a bɛ muru ta ni ka yala ni o ye a kun ka taa bin muso minnu yɛrɛ kɔni kan k'a kun b'i dɛn ni ka don olu ka sokɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na n'a donna yen nɔ n'a ye muso minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ a bɛ sɔrɔ k'a ka wale jugu ninnu kɛ ni ka ɲɛsin o musow ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bila minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla ale kun kɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni dɔnna k'a fɔ ko a binna olu yɛrɛ kɔni kan o ye maa 7 de ye o maa 7 ninnu yɛrɛ kɔni na ko denmisɛnnin fitinin 2 bɛ u la minnu si tɛ san 18 bɔ wagati min Kucala commissaire de police maaw yɛrɛ kɔni kelen ni k'a minɛ u ye ɲininkali minnu tɛmɛ u n'a ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko cɛ kofɔlen a y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko ale o wale ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko wa binna muso minnu yɛrɛ kɔni kan o caman y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni fɛnɛ binna o kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ni cɛ kofɔlen ale yɛrɛ kɔni bɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa a ye wale jugu minnu yɛrɛ kɔni kɛ don nataw la ka se ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin o wale ninnu ma ale ni ɲagata min ka k'a kan an ka kiiritigilamaw olu bɛ o ɲagataw fɛnɛ d'a kan Kucala commissaire de police ɲɛmaa ni o ye commissaire divisionnaire de police Fuseni Jakite ye ale ka kɔrɔfɔla yɛrɛ kɔni ko ni cɛ kofɔlen minɛli yɛrɛ kɔni commissariat maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko kɛra lafiyaba yɛrɛ de ye Kucala population maaw bolo ko wa ko in kɛra lafiya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ de kɔni bolo ka d'a kan sanga ani wagati musow yɛrɛ kɔni kun bɛ siran kɔnɔna na u bɛ siran yɛrɛ kɔni ni cɛ kofɔlen ale kun kana n'a ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin o ma a bɛ sinsin kan ko ni opération yɛrɛ kɔni kan ka yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka lakanatigilamaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don criminalité kɛlɛli la a mana kɛ criminalité suguya o suguya ye kumakuncɛ kuma na a ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma k'u k'u hakili to u yɛrɛ la yɛrɛ kɔni u ka collaboration tɛmɛ u ni an ka lakanatigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye n'an ka lakanatigilamaw olu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na araba tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔ na o conseil des ministres de senfɛ an ka Mali kɛnɛko ministre ni o ye colonel Assane Badialou Touré yɛrɛ kɔni ale bɛ rapport dɔ yɛrɛ kɔni cara rapport min kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ ko min ye dengue bana yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ale k'a bɛ ka caya an ka Mali jamana kɔnɔna na colonel Assane Badialou Touré ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni dɔgɔkun tɛmɛnen ta ne k'a lajɛ ka ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko danfaraba yɛrɛ de kɔni bɛ cas ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la ka da ka dɔgɔkun tɛmɛnen na kaw kun ka dɔgɔ ko nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔ farala dengue kaw kan kosɛbɛ o ko jaabi la an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ ko mesure de prévention minnu bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka maa yɛrɛ kɔni kisi ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔli ma k'a b'a laɲini Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka o mesure de prévention bɛɛ lajɛlen bila baara la an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka dengue bana yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni an ka kɛnɛya ko autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu bɛ sinsin ka u ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen an bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kisi ni bana in yɛrɛ kɔni sɔrɔli ma o ko yɛrɛ kɔni ka an tɛgɛ ko sanga ani wagati min ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ye sanga ani wagati an ka olu yɛrɛ kɔni dabila ko ni an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sera k'a ni mesure de sécurité ninnu yɛrɛ kɔni labaara k'a ka ca an yɛrɛ kɔni min ye ni bana kofɔlen an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni k'a si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 sɔgɔmadafɛla joona nɛgɛ kanɲɛ 6 ka sanga ni miniti 22 yɛrɛ kɔni ko kari dɔ ni ale kun bɛ ka tɛmɛ Burkina Faso ka route nationale 3nan yɛrɛ kɔni sanfɛ ko kari kofɔlen yɛrɛ kɔni binna kɔnɔna kan bɛ jukɔrɔla yɛrɛ kɔni na wale min kɛra sababu ye ni ka maa dɔw bɔnɛ u ni na Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso ka brigade nationale des sapeurs pompiers maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bilan fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni bɔra ni kari bin yɛrɛ kɔni na ko bi tali kɛ maa 11 kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ de kɔni sera ka labɔ ni bisi kofɔlen in kɔnɔna na ko maa 11 yɛrɛ kɔnɔna na maa 2 u bɔnɛna u ni na mɔgɔ 2 olu fɛnɛ joginen don jogintogo jugu yɛrɛ kɔnɔna k'ali u tɛ u yɛrɛ kalama maa 7 tɔ k'olu fɛnɛ joginna nka olu ka jogintogo yɛrɛ kɔni ma jugu kosɛbɛ Burkina ka brigade nationale des sapeurs pompiers ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲinini baaraw bɛ sen halisa Burkina Faso ka sapeurs pompiers ma yɛrɛ kɔni fɛ walasa victime wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni labɔ teliya la ko o bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kari kofɔlen in kɔnɔna na ka se ka olu labɔ ji in jukɔrɔla la ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kari bin ko in yɛrɛ kɔni na maa 11 yɛrɛ de kɔni yera fɔlɔ
o maa 11 yɛrɛ kɔnɔna maa 2 bɔnɛna ani na maa 2 bɛ olu jogina jogintogo jugu la maa 7 tɔ k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginen don nka olu ka jogini ma jugu kosɛbɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna olu ka climat politique yɛrɛ kɔni basigibaliya yɛrɛ kɔni bɛ o kɔnɔna o bɛ kɛ wagati min na yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire kalata ye hani o tɔ yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kalo 2 dɔrɔn kan. Ni Alassane Dramane Ouattara ye n'ale ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ni candidat fɛnɛ don Côte d'Ivoire kalata in yɛrɛ kɔnɔna ale ka parti maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka Laurent Gbagbo ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni dénoncer sanga ani wagati ka d'a kan ko Laurent Gbagbo ale bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw ma k'u ka bɔ ni ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ Alassane Dramane Ouattara ka mandat 4nan contre la. Araba tɛmɛnen de août kalo tile 20 san 2025 Alassane Dramane Ouattara ale ka parti politique maaw yɛrɛ kɔni ka porte parole ni o ye Kobena Kwasi Adjumani yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka kuma ka ɲɛsin o ka jamana opposition maaw ka wagati laban ko yɛrɛ kɔni ma. Adjumani ka kɔrɔfɔ la ko opposition maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa kalata ko yɛrɛ kɔni na fɔɲɔgɔnkɔ o kana na ban Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko wa Laurent Gbagbo ni ale kun ye candidat ye Côte d'Ivoire kalata in yɛrɛ kɔni na ko bɛ ka welemada min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw ma k'u ka bɔ ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'u tɛ fɛ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ kɔni ka mandat 4nan kɛ u kunna ko Laurent Gbagbo ka o welelen yɛrɛ kɔni dabɔkun de ye walasa ka se ka kojugu yɛrɛ kɔni nati Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Ɲɔni Alassane Dramane Ouattara ka parti maaw yɛrɛ kɔni ka bɔ ni ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔkun kelen ka kɔn o ɲɛ parti politique opposition ba 2 minnu yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni kelen o ye Laurent Gbagbo ka parti ye kelen dɔ ye ale ye Tidjane Thiam yɛrɛ kɔni ta ye k'olu kun ye maa bayirikaw yɛrɛ de kɔni labɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o maa ninnu yɛrɛ kɔni k'u ye manifestation yɛrɛ kɔni kɛ basigi kɔnɔna na walasa k'a yira k'a fɔ ko min ye Alassane Dramane Ouattara ka mandat 4nan ye ko u tɛ jɛ ni o ye bilen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Adjumani ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko opposition maaw bɛ ka manifestation minnu yɛrɛ kɔni labɛn ko u bɛ k'o kɛ kun kelen dɔrɔn yɛrɛ de kɔni na o de ye ka fɔɲɔgɔnkɔ ka u kɔni to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ale ni k'u ka militants yɛrɛ kɔni labɛn walasa ni kojugu kɛ kuma yɛrɛ kɔnɔna na u ka militants u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o kojugu ninnu kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko opposition maaw yɛrɛ kɔni y'a décider yɛrɛ kɔni ko u bɛ na kojugu yɛrɛ de kɔni labɛn Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni o kɔrɔ yɛrɛ de kɔni ko bɛ fɛ ka na ni basigibaliya ale ni ɲagami de Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko maa o maa e yɛrɛ kɔni sen donna o basigibaliya baara labɛnniw yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko f'i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire état maaw yɛrɛ kɔni k'u tɛna fɛgɛya ko in kɔnɔna na wa u t'a dabila. Adjumani yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka to basigi ale ni hakilisigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a bɛ hakilisigi kuma fɔ u ye fɛnɛ ko Côte d'Ivoire kalata yɛrɛ kɔnɔna na kɛ octobre kalo tile 25 nata in na i n'a fɔ a fɔlen don cogo min hakilina jiginna juillet kalo laban tɛmɛnen yɛrɛ kɔni min Alassane Dramane Ouattara ni ale ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni candidat fɛnɛ don Côte d'Ivoire kalata in yɛrɛ kɔnɔna ale ye laseli kɛ ko ale kɔni mana kɛ candidat ye mandat 4nan na Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan k'u ka jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni bɛ yamaruya di ale ma ka kɛ candidat ye ko kura Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na sariya sunba min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni bɛ yamaruya yɛrɛ kɔni di maa ma ni ka mandat 2 de kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na nka Côte d'Ivoire conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko san 2020 wagati yɛrɛ kɔni sariya sunba kura min taara Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o min yɛrɛ kɔni kɛra o nana Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni don république kura yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko n'o yɛrɛ kɔni dun kɛra o b'a yira k'a fɔ ko maa mana jamana ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na fɔlɔ o yɛrɛ de kɔni kun ma nana kɛ Alassane Dramane Ouattara ale ye mandat 2 minnu yɛrɛ kɔni kɛ ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tunna ni ka bɔ yen nɔ nka opposition maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛni nin ko in yɛrɛ kɔni ko ni Alassane Dramane Ouattara mandat 4nan yɛrɛ de kɔni nka min Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ kɔni ka jate la ko nin ale ka mandat 2nan yɛrɛ de kɔni ka d'a kan ko sariya sunba kura yɛrɛ de kɔni taara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. États-Unis ma halisa olu bɛ sanction taw la ni ka ɲɛsin Cour pénale internationale maa dɔw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko CPI ma olu bɛ ka ko dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin États-Unis ni a jɛɲɔgɔn Israël ma. Araba tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 États-Unis maaw yɛrɛ kɔni laseli kɛ k'u ye sanction kuraw yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Cour pénale internationale maa dɔw ma. États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko CPI yɛrɛ kɔni kɛra politique ko ye. O de kɔni u ye sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin CPI magistrat 4 yɛrɛ kɔni ma n'o magistrat 4 yɛrɛ kɔni na France ale ka jamana kɔnɔden kelen b'o la. États-Unis yɛrɛ kɔni kelen ni ka décision in ta Israël ale ye États-Unis fo kosɛbɛ a ka décision in tali la. Nka min ye France ale ni CPI maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko États-Unis filɛ ni ka ni sanction min yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin CPI ka magistrat dɔw yɛrɛ kɔni ma ko ye binkani wale kɛnɛ kan da de. États-Unis sanction ta ni ka ɲɛsin CPI ka magistrat 4 minnu yɛrɛ kɔni ma
olu b'i tali kɛ Canada ka juge kelen ni o tɔgɔ ye Kimberly Prost ye, Faransi ka juge kelen ni ale tɔgɔ ye Nicolas Guyot ye. A yirala k'a fɔ ko Faransi ka ni magistrat min yɛrɛ kɔni ni États-Unis sanction ta k'a ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma ko ni ma kofɔlen sen donna mandat d'arrêt labɛnni ko dɔ yɛrɛ kɔni na, mandat d'arrêt min yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don Israël premier ministre ma ni o ye Benjamin Netanyahu ye. Ale ni Israël ka lafasali ministre kɔrɔ ni o ye Yoav Gallant yɛrɛ kɔni. États-Unis ye sanction ta ni ka ɲɛsin maa fila tɔ minnu yɛrɛ kɔni ma o ye procureur dankan fila ye. Ni kelen ale ye Île Fidji maaw ka jamana kɔnɔden, kelen dɔ ye ale kɔni ye Sénégal ka jamana kɔnɔden ni. États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u ye ni maa ninnu yɛrɛ kɔni sanctionné ka d'a kan ko CPI maaw yɛrɛ kɔni ye baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka enquête minɛni ale ni ka États-Unis ka ressortissant maa dɔw yɛrɛ kɔni datugu ko min yɛrɛ kɔni ni maa naani ninnu ye ko olu sen donna CPI ka o baara ninnu na. Ko CPI ka maa ninnu yɛrɛ kɔni ni wale in kɛ k'a sɔrɔ min ye États-Unis ale m'a ka yamaruya di u ma, Israël fɛnɛ m'a ka yamaruya di u ma. Sanction ye tali laseli yɛrɛ kɔni kɛra États-Unis ka secrétaire d'État yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Marco Rubio ye. Ni sanction kura min yɛrɛ kɔni taara États-Unis ye ka maaw yɛrɛ kɔni fɛ o bɛna fara sanction wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan min kun ɲɛsin bɛ CPI ka magistrat naani wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma. Ni o sanction ninnu kun taara juin kalo wagati de. Marco Rubio yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye CPI yɛrɛ kɔni talen ne k'a kɛ politiki ko yɛrɛ kɔni ko États-Unis tɛ sɔn o ko in ma waati jɛ n'a ye. Wa y'a yira k'a fɔ ko CPI yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ menace ye sécurité nationale ma. Ko wa dɔw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka CPI yɛrɛ kɔni ta ka o kɛ kɛlɛkɛminɛn ye ni ka ɲɛsin États-Unis ni a jɛɲɔgɔn Israël ma. Ko min yɛrɛ kɔni y'a to États-Unis ale kɔni bɛ ka CPI maaw ɲɛki kosɛbɛ ka d'a kan ko CPI maaw yɛrɛ kɔni ye ko dɔw ta ni ka ɲɛsin ale ka ressortissant dɔw yɛrɛ kɔni ma. O da bɛ bɔ CPI maaw ye procédure min yɛrɛ kɔni daminɛ États-Unis ka finitigi dɔw ka minnu kun bɛ Afghanistan mara kɔnɔna na. États-Unis ka o finitigi ninnu u bisigalen don k'a fɔ k'u ye crime de guerre ale ni crime contre l'humanité yɛrɛ de kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. États-Unis y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko mandat d'arrêt international min bɛ Benjamin Netanyahu ni o ye Israël premier ministre ale ni Israël ka lafasali ministre kɔrɔ ni o ye Yoav Gallant yɛrɛ kɔni ko mandat d'arrêt international min bɛ nin maa ninnu kan ka d'a kan ko maa fila ninnu a bisigalen don k'a fɔ k'u ye crime de guerre ale ni crime contre l'humanité yɛrɛ kɔni kɛ min États-Unis y'a yira k'a fɔ k'a ti sɔn o ko in ma wa k'a ti jɛn n'a ye fɛnɛ. Min ye CPI maaw ye kabini États-Unis kɔni ye nin sanction ninnu ta CPI maaw fɛnɛ bɛ bɔ ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɛki kosɛbɛ k'a bɛ ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin kiiribulon dɔ yɛrɛ kɔni ma min bɛ ka i ka baara yɛrɛ kɔni kɛ tiɲɛ kɔnɔna na ko wa kiiribulon in yɛrɛ kɔni ale tɛ maa si yɛrɛ kɔni ka mara kɔnɔna na ka d'a kan kiiribulon yɛrɛ kɔni don min b'a ka kiiri tigɛ jɛlenya kɔnɔna na. États-Unis ye sanction min yɛrɛ kɔni ta CPI ka nin membre ninnu yɛrɛ kɔni kan o sanction yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko CPI ka nin magistrat naani ninnu yɛrɛ kɔni yamaruya tɛ u bolo ni ka don États-Unis dugukolo kan ko nin magistrat naani ninnu ka sɔrɔ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na k'o bɛɛ fɛnɛ bɛna na geler an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wolo tɛ se ka da u ka nafamafɛnw kan bilen ko wa États-Unis ni magistrat naani ninnu yɛrɛ kɔni u tɛ wari ci foyi kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Canada ka juge ni ale tɔgɔ ye Kimberly Prost yɛrɛ kɔni États-Unis ale yɛrɛ kɔni sanctionné ka d'a kan ko sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɛra États-Unis ka finitigilakaw kan minnu kun bɛ Afghanistan mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko juge kofɔlen ale y'i sen don o baara la. Min ye Faransi ka juge ye ni o ye Nicolas Guyot yɛrɛ kɔni États-Unis ale yɛrɛ kɔni sanctionné ka d'a kan ko mandat d'arrêt international min yɛrɛ kɔni taara ni ka da Benjamin Netanyahu ni a ka lafasali ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko o mandat d'arrêt international ko in yɛrɛ kɔni na ko Faransi ka juge in de ye o ko ɲɛmɔgɔya. Procureur adjoint fila minnu yɛrɛ kɔni sanction taara olu minnu kama États-Unis maaw yɛrɛ kɔni fɛ États-Unis sanction ta olu kama ka d'a kan ko CPI bɛ ka wale minnu yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ma ko ni procureur adjoint filaw yɛrɛ kɔni bɛ ka o wale ninnu jukɔrɔma don. Faransi ka ministre des affaires étrangères ni o ye Jean-Noël Barrot yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ bɔra ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin États-Unis ka nin ko in yɛrɛ kɔni ma. Faransi ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la ka communiqué la ko ale yɛrɛ kɔni dabaliya yɛrɛ kɔni banna États-Unis ka nin décision yɛrɛ kɔni tali la wa a b'a yira k'a fɔ ko États-Unis filɛ ni ka sanction ta ka ɲɛsin nin magistrat fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma ko min ye Faransi ale ka solidarité bɛ o maa ninnu ye ko wa Faransi yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko États-Unis filɛ ni ka nin sanction minnu yɛrɛ kɔni ta o ye fɛn yɛrɛ kɔni min ma ɲi ka d'a kan États-Unis ye a ka sanction in ta ni ka ɲɛsin kiiribulon dɔ yɛrɛ kɔni ma min b'a ka baara kɛ jɛlenya ale ni tilennenya de kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.